Kalata sebaaya latigɛlen kɔfɛ, ɲɛ bɛɛ bɛ jamanakuntigi sugandilen Donald Trump kan sisan ani a bɛna mara cogo min na. A dɛmɛbagaw dalen b'a la ko hali Amerikɛndenw minnu ma wote jamanakuntigi kɔrɔ ye, olu bɛna a ye k'u ka ɲɛnamaya bɛ ka ɲɛta sɔrɔ. Ne hakili la, mɔgɔ caman bɛ yen jamana fan bɛɛ la, hali minnu sɔnna ma k'a dɔn, ne hakili la, nkalon lakali dɔ bɛna kɛ Donald Trump kan. Olu bɛna kabakoya kosɛbɛ wari caman sɔrɔli u ka saraw la. Fɛn sɔngɔ bɛ ka jigin jamana kɔnɔ, dancɛ fana lakanalen. Susie Wiles sugandili fɛ ka kɛ Trump ka fangabonda kankɔrɔsigi walima kolabɛnna ɲɛmɔgɔ ye, jamanakuntigi sugandilen ka fanga bɛ ka cogoya ta ka ban. Jamanakuntigi kɔrɔ taara a ka bɔlɔlɔsira fɛ, n'o ye Truth Social kan, sibiridon walasa k'a jira k'a jɛya ko Ameriki jamana lasigiden kɔrɔ min tun bɛ duniya kelenyatɔn la, n'o ye Nikki Haley, ani Trump ka jamana fanga kɔkanko ɲɛmɔgɔ kɔrɔ, n'o ye Mike Pompeo, fana tɛna wele ka fara a ka fanga ɲɛmɔgɔya kan nin sen nin na. O waati kelen na, ɲininkali kɛra ko Trump bɛna wale kɛ ka kɛɲɛ ni layidu minnu ye, a ye minnu ta walasa k'a ɲini ka tajuru sara a ka politiki juguw la ani mɔgɔ minnu ye sariyako dɔ kɛ a kama. Donald Trump ye min fɔ nin ko nin kan, n b'o fɔ aw ye siɲɛ caman: ɲɛta na kɛ an ka ɲangiliw ye, ɲɛta na kɛ an ka tajuru saraw ye. Minnu ye Demokratiw ka jamanakuntigi kɔrɔsigi Kamala Harris ka jamanakuntigiya yɛrɛkofɔ dɛmɛ, nin ye hakilijagabɔ waati ye. Jamana nin ka baarakɛlaw diminen don, wa kun b'u bolo ka dimi. An bɛ sɔrɔko la bi, sanfɛmɔgɔw bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ yɔrɔ min na, k'a sɔrɔ an ka mɔgɔw 100 sarada la, 60 de bɛ balo sara la ka taa sara. K'a to Biden ka fanga ka seko ni dɔnko tanu, Sénateur Sanders y'a jira ko baara caman bɛ ka kɛ. An mago bɛ ko labɛnnen, n'o ye agenda dɔ la min b'a fɔ ko baarakɛlaw ye, an bɛna ni nafa kɛrɛnkɛrɛnnen barikama ninnu ta sɔrɔko ni fanga dɔ da min bɛ baara kɛ aw ye, wa o sira fɛ, o tɛ se ka kɛ fo n'i ye wariba sɔrɔ politikiko la. Ameriki jamanakuntigi Joe Biden ye lahidu ta ko furancɛ fanga falen hɛrɛla janvier kalo la, o tile 20. Biden ye Trump wele ka foli lase a ma a ka kalata sebaaya kɔfɛ.